Ana lamini cɛ faramuso ka denmisɛnnin babakɔrɔ Elhadji Grand Guédiolo Camara Naamu y'an sigilen radio Jɛka fɔ ka kunnafonibala kɛnɛ kan kosɛbɛ wale ɲumandɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Grand Guédiolo tile tɛ pan dugu kɔnɔ k'a ka dɔgɔn kosɛbɛ Grand Guédiolo min ye wale ɲumandɔn foli ye an b'o ta ni ka kalimu sɛbɛnbaw sɛgɛrɛ n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔnturunbala tɛ i tɔrɔn fila bɛ duguma kosɛbɛ n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna donibala tɛ ɲubaga ɲuman de b'i la Grand Gué an ka ɲubaga o de y'an ka lamɛnnikɛlaw ye Grand Gué k'u fo k'u wale ɲuman dɔn dan tɛ foli mun na Grand Gué ko ala k'an to ɲɔgɔn ye amin k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Anderbukani radio bɛ fura kɔnɔ maaw de b'u ka fiɲɛ turukala munumunu ka bila an na Grand Gué an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ n'an sigira kɛnɛ kan an fari bɛ foni n'an sigira kɛnɛ kan an bɛ nisɔndiya sabu baara in ka d'an ye fo k'a dama tɛmɛ kosɛbɛ Grand Gué maa minnu bɛ misali ta an kan an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn Grand Gué sabu diɲɛnatigɛ bɛɛ b'i ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ ɲuman sira kan o tɛ baasi ye Grand Gué min ye bi baara ye Mamutu Kamara ale bolo bɛ nɛgɛ la e ni ne an ye bi kunnafonitigiw ye n'o ye alamisa i yɛrɛ ɲuman ka na tuma min na dɔw bɛ ka t'u ka filanan ko ɲɛnabɔ dɔw bɛ ka t'u ka sabanan ko ɲɛnabɔ dɔw yɛrɛ ta ye naaninan ye e b'i ban o bɛɛ ma ka n'i ta k'i ka baara ye hali ni ŋaniya b'i kɔnɔ waati ɲɛnabɔ i bɛ dantugu ka ban n ka wari bɛ n bolo ka ban i bɛ dantugu n ko n ka wari bɛ n bolo e bɛ niveau mun na bi n'a bɔra i da kɔnɔ nana kɛrɛfɛ i b'a kunu kosɛbɛ Grand Gué o tuma min ɲamɛ de k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale ye nɛgɛ tigɛ ale bolo bɛ YouTube ni radio Jɛka officiel ale kuma min kɔni ye jango ja duman ni sɔn duman k'o di lajɛlikɛlaw ma min ye bi kunnafoni ye da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔni bɛ an bɛ taa Mamutu fan fɛ donkan fɔlɔ kɛ filanan ani k'a daminɛ kɛ k'an k'a kan o tuma waati de selen filɛ ayiwa n bala b'i bolo a dayɛlɛlen i yɛrɛ wasalen sɔgɔmada in na i tɛgɛ don Grand Gué ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne ka bolo ɲɛfɔlɔ o ye Infosat ye maa min ye sɛbɛnni kɛ an ko ma ko la rédaction u bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka min sɛbɛn Grand Gué a ko dana manjugu kɛ sɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu bɛ ka wo ci kan kɛ ka ɲɛsin Mali ma sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u tɛ Mali dɔn Grand Gué Mali ye jamana min ye kabini lawale la i b'a ye k'a fɔ bi de bɛ tama sabu depuis Ala ka diɲɛ da Mali ye kankelentigiya jamana ye cɛfarin jamana dɔnniba jamana kodɔn jamana ko kɔrɔdɔn jamana sɛbɛnnikɛla ko Grand Gué o kɔrɔmasuru ye fɛn mun ye u y'a yira k'a fɔ min ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye n'o bɛnna ni septembre kalo tile 22 Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kabini san 1 fo san 60 ani san 5 sɛbɛnnikɛla ko maa min y'o baara kɛ n'o ye président Modibo Keyita ye ni ka n ka indépendance k'a ntaraki ka bɔ nazarabilenw bolo min kɔni ye ka Mali ka sigi a sen kan kɛlɛnw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Faransi lajɛ don maa min bɛ n'a kumakan tun fɔra fo kɔnɔw bɛ yira n'o ye général de Gaulle ye sɛbɛnnikɛla ko de Gaulle san ni bi cɛ san 3000 san 10000 Grand Gué ji bɛ da sɛnɛ kan sabu k'a da kan min ye tɔɔrɔ min dara farafin kan tulonkɛ ko tɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali jɛna n'o ye ni de Gaulle b'an faa a b'an faa n'a b'an kɛ buteli kɔnɔ a b'an kɛ buteli kɔnɔ min kɔni président Modibo ye ka taa bila jɛɲɔgɔn tɔw la min ye nin hakilimaw ye u ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka minɛ ka di Mali ma k'a ma sɔrɔ daga sunɔgɔ la wa a ma sɔrɔ sɛgɛnna sɛbɛnnikɛla ko Grand Gué k'a daminɛ o don min ye Modibo Keyita ale kɔni tɛ jamana in kɔnɔ nka min kɔni maa min bɛ bi Ala kɛn bɛ ka Mali don ale garisɛgɛ la cɛba dɔ don min tɔgɔ kɛn bɛ ka kɔ tigɛ ka baw tigɛ n'o ye Miyankakɛ ye général d'armée Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko a kunmasi tɛ cɛ sabu n'i y'a mɛn i kunmasi bɛ cɛ Grand Gué y'i kɔfilɛ min ye général d'armée n'o ye Assimi Goïta min kɔni san 65 sɔrɔlen Ala y'o don ale garisɛgɛ la Grand Gué ale fana m'a bila dakirinda la a y'a yira k'a fɔ olu nali ni bi cɛ u ye dɔnsen mun yira malidenw na u ye dɔnsen mun yira diɲɛma la Grand Gué ko ye ko o ye fɔ ko bɔ sɛbɛnnikɛla ko Mali ale tun fɔrɔfɔrɔlen bɛ Grand Gué sabu n'i y'a mɛn k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya b'i bolo Grand Gué o kɔrɔ k'i sago b'i ka jamana la Mali ale kun sago t'a ka jamana la min ka di nansaraw ye o bɛ don k'o kɛ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni général Assimi Goïta a y'o ban
ban jamana in kɔnɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ye malidenw de ta ye Mali ka latigɛ o bɛ malidenw de bolo maa si tɛ na kɛ gwanforoni kɛ Mali kɔnɔ bilen min ka di ye k'o kɛ k'o banna sɛbɛnnikɛla ko grand que n'a ma ye k'a fɔ k'o banna an kan ka mun ni mun de kɛ o de ye tigɛ di ɲɔgɔn ye ka bɛn ko la ka sɔn ko ma ni ka da ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni Mali kura ye Général Assimi Goïta a y'o taabolo baara de yɛrɛ malidenw na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ntɛnɛn tɛmɛnen grand que b'a ye k'a fɔ ɲɛnabila baara minnu kɛra ka taa bila min ye goloba yɛrɛ kɛnɛ kan grand que ko ye ko ye fɔ ko ban Mali ye minɛ min yira diɲɛ ma na a y'a grand que ko Mali jigi fan bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali ye ni minɛ bɔ min a bɔra Sanawo a bɔra Dugula min ye jamanakuntigi a ko jamanadenw ka l'impôt ni taxe an ka fila n'an ka saba olu de farala ɲɔgɔn kan mun ni sabali kɔnɔ o de nafolo filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nafolo in k'an y'a bɛɛ lajɛlen sa diɲɛ la grand que juru t'a la ka taa minɛ k'a bɛ di kɔfɛ o kuma t'a la sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw sɔnni min kɛra k'o de jaabi filɛ nin ye k'ale bi jamanadenw ka sɔn mun ni sabali ma grand que ko hɛrɛ badabada o b'an ɲɛ don n'a nataw la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana k'a bolo tɔnɔ min o banna Mali ye minɛ min yira grand que ko minɛ kɔni a bɛ tali kɛ fɛn mun na o de ye jamana min bɛ fɛ k'i kɛ jamana in kan n'o ye Mali kan k'o jaabi b'i yɛrɛ bolo sabu minɛ min b'an bolo grand que k'a kun ka dɔgɔ min ye jadisiw kɛlɛli la o tuma k'a bɛ ta ka jamana wɛrɛ de sɛgɛrɛ Mali dun tɛ kɛlɛ fɛ fo ni maa min ye kɛlɛ tigɛ Mali la sɛbɛnnikɛla ko Mali tɛ kɛlɛ kɛ jamana ye sabu an tɛ baga magaw ma grand que min kɔni mɔgɔ bonya ye a misali bɛna ta Mali de kɔnɔ min ye mɔgɔ ladon ye a misali bɛna ta Mali de kɔnɔ jamanakuntigi ko ale bɛ dɔ de fara o kan fɛn tɛ b'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali jamanakuntigi n'o ye Général d'armée Assimi Goïta grand que ko misali de bɛ ta ale kan bi diɲɛ kɔnɔ sabu maa minnu bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ fɛ k'u bolo sama ka bɔ nanzaraw bolo ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fɔ bara kɔnɔ o tuma minnu tɛ fɛ k'u ta bɔ kɛnɛ kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Assimi ye min kɛ bi diɲɛ kɔnɔ o tuma ko misali maa don sɛbɛnnikɛla ko dɔw kɛrɛlen bɛ grand que ni k'u ta fɔ bili sanfɛ jan ko diɲɛma bɛ se k'a mɛn k'a yɛrɛ k'a fɔ n'an tora nanzaraw bolo o tuma k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko t'an bolo dɛ Assimi ye min kɛ a bɛ fɔ nin de ma ko Mali ka indépendance Mali y'o de sɔrɔ sisan sɛbɛnnikɛla ko Mali tɛ jɔnya kɔnɔ bilen Mali ye malidenw de ta ye o tuma ko kɔrɔmasuru yirana jamanadenw na kunnafoni filɛ an ye min bɔ info 7 kɔnɔ u ka bi bɔli don Bois Diabaté Malado a ti taa muɲun kɔ l'indicateur du renouveau a kumana kiri Bunaku kiri min n'a bɛ parti politiques n'u u ka avocat ka ɲɛsin jamana maaw ma ayiwa o kiri ayiwa k'u y'a kuma bɛ a la octobre kalo tile fɔlɔ la tribunal de sixième arrondissement olu ka kuma ye nin ye bina ye sa nin kiri min ni a kɛra débat ye kɔrɔfɔ belebele ko fo k'a kuntala janya tribunal de grande instance du sixième arrondissement n'o ye ex commune 5 ye du district de Bamako i bina ye dɔwɛrɛ tɛ ko parti politique walankatali min kɛra ko k'o bɔ a ma o de ɲininen bɛ ayiwa avocat fɛ n'o ye parti politique ka avocat ye a ko a ko kɛ bɛ firiti farata de ye nin m'a ta fɔ yan fɛ nin m'a ta fɔ yan fɛ parti politique y'u ta fɔ gouvernement yɛrɛ ka ciden o fana y'a ta fɔ ka kuma falen u ni ɲɔgɔn cɛ avocat minnu bɛ défense kɔni na parti politique tɔgɔ la u y'u jɔ u jɔyɔrɔ u kan ka fɛn fɔ u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ gouvernement fana ka cidenw olu fana ka fɛn fɔ olu y'o bɛɛ lajɛlen fɔ nka i bɛna ka na ye ko nin ko bɛ senna depuis mai 2025 kosɛbɛ ko gɛlɛn kɔni kɛra min ye ayiwa parti politiques bɛ k'a fɔ k'olu ka liberté d'expression an'u ka politique baara ko k'o ɲɔngiri k'olu fana tɛ se k'u sigi ko k'o ɲɔngirilen ko k'u ye Mali kɔni kɔnɔ yan Mali ka sariya kɔni y'a jira politique baara ko jamana taala don ya kuma b'a la n'a kɔni fɔra yɔrɔnin kelen ko k'olu ka ko k'a da walo jɛrɛ jɛkulu tɛ sigi politique ko kuma ti fɔ a tɔn tɛ sigi ko a ko k'a gɛlɛyara ko nin ko a kɔni t'an bɛ k'a di kiiritigɛlaw ma n'olu y'a bila dabolo min na an bɛna a bila o la nka an bɛ min kɔni fɔ kiiritigɛso 6 min bɛ an fɛ ko 2 de sera k'a fɔ ya kuma b'a la k'olu bɛ se k'u da don kuma in na ko tɔ 4 ayi olu tɛna ka wala dali n'a fɔ ten k'a kuma ka girin olu ma olu da t'a la k'u ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ a bɛ ko min denmisɛnnin 2 m'a bila ɲɔgɔn na u k'a ŋaɲaŋaɲa ta ka s'i ma n'i yɛrɛ y'a dɔn k'i dɔn fɛn t'a la a fɔ a ye bɔ ne ka so u gɛn
o b'a yira ko dɔnbaliya o ka fisa ni dɔnjugukɛ ye kosɛbɛ o ye tiɲɛ dɛ k'i ban ka don jɛ yɛrɛ fana la o ka fisa jɛjugu fana ye tiɲɛ o ka fisa janfa ye kosɛbɛ donc ni kiiritigɛso fila min kɔni y'a fɔ ayiwa ko kɔni yakuma b'a la k'u kɛ mɛ k'a bila ayiwa octobre kalo tile gale la o y'a délibéré yakuma b'a la kunnafoni an y'a bɔ l'indicateur de niveau kɔnɔ maa min ka tɛgɛnɔ don Seru Jara tɛgɛnɔ don grand n'i ye nɛn ye bolodenkɔniw ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛ kɔ a nɔfɛ a y'a na kɛ tulu nɔfɛ ne bɛ n bolo don tuguni sɛbɛnnikɛla nin ye Les Échos grand journal fila don Les Échos a fila bɛ Les Échos ye sɛbɛnbagaw tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla grand n'o ye fɔlɔ ye o ye Seydou Fane numukɛ a y'a yira k'a fɔ grand min ye AES jamana 3 ye grand ko laɲini kelen jumɛn de b'an bolo sabu n'i ye kow taabolo lajɛ min ye AES jamana l'Alliance des États du Sahel grand an y'an ka minɛnw cɛ ni ka bɔ CEDEAO la n'o kɔni ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest ye sɛbɛnnikɛla ko grand an ma dɔ dɔrɔn ma k'a y'a yira k'a fɔ olu ka baara kɛcogo grand an t'o la dannajuguya b'a kɔnɔ an y'an ka minɛnw cɛ ka bɔ tuguni OIF la Organisation internationale de la francophonie an t'o fana la grand o ma dɔ dɔrɔn ma min ye AES ye an y'an ka minɛnw cɛ ka bɔ CPI la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o ye Cour pénale internationale ye an ye minɛnw cɛ ka bɔ fana la a ko n'i ye nin tɔn belebeleba saba lajɛ grand ko nin tɔn in bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka bɔ n'o ye AES jamana 3 ma sɛbɛnnikɛla ko o tuma n'a dun ma k'a fɔ k'an bɔra la segin ko kuma tɛ o tuma ko don n'a nataw la an bɛna bɔ tɔn wɛrɛ jumɛn na a kɛn bɛ k'o ɲininkali to min kɛ sɛbɛnnikɛla ko ni Seydou Fane ale y'o to min kɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye Fune ale ye kalanden ale kɔni kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ min ye jamana premier ministre ye ale bɛna taa Nations Unies na grand ni ka taa kuma Mali tɔgɔ la yalima grand Mali bɛna bɔ Nations Unies fana na wa i n'a fɔ an bɔra tɔw la cogo min na wa o ɲininkali fana to min bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali premier ministre ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye Ablaye Mayiga min kɔni ye jamanakuntigi ye général d'armée Assimi Goïta ale ye dana ta Mali tɔgɔ la ni ka bonya d'a ma a ka taa kuma Mali tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye premier ministre ye a kelemata ani délégation belebeleba de taara New York n'o ye Nations Unies ale ka kɛnɛ kan grand nin ye kɛnɛ belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin y'a san 80 ye nin kɛnɛ in bɛ sigi sen kan kabini san 1 san 2 grand nin y'a siɲɛ 80nan ye o b'a yira k'a fɔ nin y'a bolo da ko 80nan ye san 80 Nations Unies ka nin kɛnɛ in a bɛ sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko grand kɛnɛ in a laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye jamana o jamana ko de ye tɔnden kɛnɛ in kan bɛɛ ka taa n'i ka hakilina ye min b'i kun n'i kan cɛ i ka t'o fɔ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali bɛna taa fɛn min fɔ grand ka sɔrɔ a ma fɔ ka ban grand an ka fɔtaw dɔn bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye général Ablaye Mayiga sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ale kɔni dɔn bɛ nin kɛnɛ kan n'o ye monsieur je répète 3 fois a ye tagali min kɛ a b'a fɔ kuma bɛɛ je répète 3 fois o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye kangaridakan ni maa min m'a mɛn siɲɛ fɔlɔ i tulo kɛrɛbɔsigi n'i ma filanan mɛn i tulo kɛrɛbɔsigi i na sabanan mɛn n'i ma sabanan mɛn sa o ye ban ye n'o tɛ i na taa a kɛbaliya ye grand sɛbɛnnikɛla ko a ko monsieur je répète 3 fois ale taara tuguni a bɛna t'o kuma kelen fɔ wa grand walima ji dɔɔni kɛra ton na wa a ko o ɲininkali to min bɛ yen walima Mali de bɛna bɔ Nations Unies na wa grand o fana ɲininkali to min bɛ yen nka n'i ye kow lajɛ min kɔni ye Nations Unies a tɔndenw ye maa minnu y'a ɲɛmaa ye k'u kɛmɛ ka bonya dɔ da Mali kan n'i y'o bonya lajɛ o tuma ko min ye Nations Unies ye ko ale sigilen bɛ sen 3 de kan bɛn ni basigi sabatilen sɔrɔ yiriwalen adamadenya jo sariyaw sabatili u y'a yɛrɛ k'a fɔ grand n'i y'o sigi sen 3 lajɛ a ko olu ka jateminɛ la ko nin bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ bi Mali ɲɛmɔgɔw k'u bɛ ka nin bɛɛ sabati sɔrɔ bɛ ka yiriwa bɛn ni basigi bɛ ka kɛ adamadenyaw jo sariyaw sabatilen bɛ o tuma ko Mali ko kɛnɛ dayɛlɛlen b'an ye min ye Ablaye Mayiga grand b'a ye k'a fɔ a ka kumaw la grand k'a bɛna kuma mun wɛrɛ kan o de ye dannajuguya min bɛ ka kɛ farafin na k'a bɛna t'o ɲɛfɔ lamɛrikɛnw ye dannajuguya min bɛ ka kɛ min y'an ka jamanaw la grand ni fɛn tɛ ka bɔ a la k'a bɛna taa da don fana la dannajuguya min bɛ ka ta ni ka farafindenw sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko farafindenw ka yɛrɛmahɔrɔnya b'u bolo k'a sɔrɔ nkalonfin don a bɛna taa da don o la Mali kɔni y'a ta sɔrɔ ale bɛna taa
kuma farafina bɛɛ lajɛlen kan yaasa min ye farafina tɔw ye bɛɛ ka bɔ jɔnjuru kɔnɔ min ye hali bi danajigɔn bɛ ka kɛ Mali la Grand Gueye a bɛna taa kuma o fɛnɛ kan AES jamana 3 hakilina mun banna nin baara in kɔnɔ Grand Gueye a bɛna taa kuma o fɛnɛ kan min ye journal de division Ablaye Mayiga sɛbɛnnikɛla ko Grand Gueye n'i y'a ka kumaw lajɛ i b'a ye k'a fɔ kumabaw de b'a da kɔnɔ maa min don Grand Gueye n'a ye fɛn mun ŋaniya ka ban a b'o de bɔ a da kɔnɔ seginkɔ t'a la sabu maa min y'ale ci ka taa o kuma si tɛ cɛ Ablaye fɛnɛ kuma si tɛ cɛ Mali yɛrɛ kuma si tɛ cɛ Mali mana taa ni fɛn o fɛn ye a tɛ bin n'a ye min ye Ablaye ye n'a tilala kuma la wa ko kuma yɛrɛ bɛ di Mali ma don min na o de ye kalo tile 26 nin tɛ kalo tile 25 o kɔrɔ ko Mali bɛ kuma sini juma min ye nin waati ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛ bɛ di Mali ma Mali ka taa heure 1 bɔɲɔnko min b'an kun n'an kan cɛ an ka to fɔ ni tribune ba in na n'o ye diɲɛ seligina tribune ye sɛbɛnnikɛla ko Ablaye Mayiga n'a tilala nin kuma barikama in fɔli la Grand Gueye communauté malienne ye n'o ye maliden minnu bɛ New York ye i b'a ye k'a fɔ n'olu bɛ ɲɔgɔn ye ni ka taa jamanakuntigi ka bonya ma segin u ka se ka u ka hakilinaw ta ka jamana sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka Mali makɔnɔ a ko tɔw kuma na dɛ nka Mali ka sini kuma k'a bɛna don tariki kɔnɔ tuguni dɛ i n'a fɔ tɛmɛnenw kɛra cogo min na kunnafoni filɛ an ye min bɔ Les Échos kɔnɔ maa 2 ka sɛbɛnni don n'o ye Fili Funa ye ale ni Seydou Fane Grand Gueye Julu Kamara i tɛgɛ don tuguni Buwa Jabate npogotigi kɔnɔ ɲɛfɔlɔ filani a b'a sera denko tɔ ye o ye tiɲɛ ye o la Alalatigɛw don kosɛbɛ ni Ala ye min da i garisɛgɛ la i bɛ k'o ye kosɛbɛ ni dɔw yɛrɛ ta bɛ kɛ sabani ye 4 ɔhɔn o bɛɛ bɛ yen payi kosɛbɛ Grand Gueye n yɛrɛ den dɔ ta kɛra 3 o bɛ Segu o ye Ala ka dimo belebeleba ye walayi Grand Gueye furu ye den ye furu tɔnɔ de furu bɛ sigi jigiya de kan ani danaya ni den nana o ye furu tɔnɔ ye ni den yɛrɛ ma na a bɛ ta ni Ala ye wa furu man ɲi ka sa k'a fɔ ko den tɛ furu kɛ ni furumuso cɛ o tuma maa minnu bɛ yen n'u ma den ye fɔlɔ n'a kunkan ma bɔ so kɔnɔ fɔlɔ a tɛ furu sa kuma dɛ a y'aw muɲu o tuma bi bɛ yen sini bɛ yen Ala de bɛ den di Ala ka don nɔgɔya bɛɛ ye i tɛgɛ don Buwa Jabate Nouvelle Horizon a kumana Kangari Gwɛlɛ nin ye commissaire yɛrɛ ye koyi directeur régional de police n'a bɛ Moti Kangarida Gɛlɛ Nja Seri n tɛ kuma fɔlɔ fɛ fo n'a ye n kan lamunu ka kangari da réseau maniw video maniw ka Kangari Gwɛlɛ da u ye e fɛn fɛn ka taa kuma Moti kan i bɛ taa kaso la polisiw ka ɲɛma ka kuma jugu ko fɔ Moti kan a seereya t'i bolo e bɛ taa kaso la dɛ est-ce que nin ye kuma kura ye maa caman bɛ yen maa minnu minɛna k'a jira k'a fɔ k'u ye fɔbaliw fɔ Grand Gueye a caman bɛ bolo la ale ta in kɔni o ye ka fuguri bɔ dabada la n'o tɛ nin bɛ jamana in kɔnɔ kabini waati jan wa n ye kumuni koyi ha polisi non a diminué don a n'a ka tenue complet namu gouverneur bɛ na région de Mopti la le général de brigade Dawuda Dambɛlɛ ko a ye kuma falen kɛ sigikafɔ la ani force vive maaw n'o ye ayiwa sigidala maaw ye ayiwa situation waleya min n'a bɛ ayiwa u fan fɛ sisan ka wuli ka jɔ kɛ o kɛnɛ kɔnɔ directeur régional de la police national de Mopti ayiwa contrôleur principal de police Ibrahima Jakite Filasiri Manja a ko bɛɛ kelen bɛ k'a dɔn ni tɔgɔ min ye ko Ibe Habibe Ibe tɔgɔw tɛ sɔn dɛ ayi a kɔni y'a yira video maniw na ka fɛnw ta ten k'o jaw bila ka kumakanw bila ya kuma bala réseau kan n'o réseaux sociaux ye ka Mali ka fɛnw yira fɛn minnu tɛ yira ta ye surtout u ka station service ko jama jɔlen ani k'a yira ko taji tɛ ko n'a ye min kɔni sɔrɔ a la k'e bɛ t'i ta fɔ kaso a jo don dɛ fini nɔgɔlen bɛ k'o bonju la ale kɔni y'a yira kuma min n'u bɛ to k'olu ta k'u bila réseau kan jamana jaw kumakanw k'a tɛ jɛnɛ ye bi a tɛ jɛnɛ ye sini k'o bɛ kɛ sabu de ye ka jugu k'olu ɲɛ don an na jugu jaabi farinya an ɲɛ ale bolo u k'o dabila i y'a fɔ cogo min fini a bɛ ko so kɔnɔ k'a ji nɔgɔ k'o fana bɔn so kɔnɔ a kɔni y'a yira waleya min f'olu bolo ale filɛ ka kangari de da jigo min waleya min n'a bɛ ka kɛ Mopti région na sisan ala la ko bɛɛ k'a lajɛ i k'a don bɛrɛ la
kana kuma ta k'a jɛnsɛn ten kana ja ta k'a jɛnsɛn ko o ye fɛn ye fɛn min cɛ man ɲi contrôleur principal de police Ibrahima Jakite Nugama Ibe a kɔni sinsin nin yɔrɔ kan k'a fɔ gouverneur a fana k'a jɔ a jɔyɔrɔ kangari gwɛlɛ min dalen filɛ nin ye maa si kana ko ta o gouverneur k'a k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka waleyaw kɛ wale min b'a to ni jajugu ta kunnafoni jugu a tali k'a jɛnsɛn ko a man ɲi k'a bi segin a kan tuguni u k'a dabila sabu an bɛ yɔrɔ min na komi bi mankan a kun bɛ an kan sanga ni waati jugu bɛ sira d'an ye ko ni jajugu sugu k'a bɛ kɛ sababu de jugu ɲɛ ka don an na ani k'an ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen dɔn hali fɛn min labɛnnen don a bolo k'an b'a kɛ ko b'a bɛɛ lajɛlen dɔn nin na sa a kɔni b'a ɲini u bɛɛ fɛ an maliden damaw de don an ka sabali polisi tɛ mɔgɔ jugu ye ka ɲɛsin buna hadamadenw na an ni polisiw bɛɛ kelen mais ni fɛn min man ɲi olu nalen bɛ o de dalakuruli kama o ka dabila donc jajugu ta k'a fɔ jatala bɛɛ lajɛlen i k'a dabila i y'a faamuya b'a la sɛbɛnfura ayiwa Mahamani Ture a ka sɛbɛn de don ka bɔ nouvelle raison kɔnɔ donc hali bi ne bɛ ko n tɛgɛ don la lumière ye n'o ye yele ye maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko AM Ture sɛbɛnnikɛla Garange a ko min ye Buguni lithium ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ ɲɔgɔn sama bɛ yen n'o de ye a sɔngɔko ye sɛbɛnnikɛla ko Garange kabini lithium ko in fɔra i b'a ye k'a fɔ k'a yera Mali dugukolo la Garange malidenw y'u pan ka saba ci an nisɔndiyara Garange an y'an disi gosi k'a yira k'a fɔ an ka jamana a bɛna bɔ nɔgɔ la sabu min ɲini dugujukɔrɔ nafolo in ye ala m'a di bɛɛ ma sɛbɛnnikɛla ko ni yɛrɛ y'a lajɛ Mali lithium Garange e ko min kɔni jɔyɔrɔ sabanan ye diɲɛ bɛɛ e ko an bɛ o de la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye lithium ye a ko in bɛ cogo di an bɛ don min na ko bi ala kɔni kɛmɛ ka don min kɔni yɔrɔ fila la n'o ye Gulamina ale ni Buguni sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ale kɔni taara Gulamina Garange ni ka taa yen Korombo kari i b'a ye k'a fɔ a kɛra wasa kɔnɔna ye malidenw an ye tigɛrɛ fɔ wɔra Garange i b'a ye k'a fɔ min ye chinois ye ale bɛ chinois bolo Garange olu de kɔni bɛ k'a bɔ dɔɔni bɛnkan kɔnɔna la Mali ale ni chinois an ka tigɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko a ko san kɔnɔ u ka ka min bɔ min kɔni fara la n'o ye lithium k'a da kɛnɛ kan o de ye tɔni 500,000 ye n'o ye 500,000 tonnes sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ 500,000 tonnes Garange Mali ta ale ka sɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a bɛna yɛlɛma caman don jamana sɔrɔko la a ko an b'o sigi kɔnɔna la min kɔni ye Buguni ye Garange ale fɛnɛ lithium fɛnɛ bɔli daminɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko ni chinois kɔni bɛ Gulamina Garange min kɔni ye Buguni ye i b'a ye k'a fɔ ni o ye anglais ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ olu de ye marché sɔrɔ min ye anglais waritigiba dɔ bɛ yen ale ka baara ye dugujukɔrɔ nafolobɔ ye min kɔni ye marché u taara k'o d'olu ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o ko taabolo lajɛ Garange b'a ye k'a fɔ bɛnkan min kɛra baara daminɛ kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ san kɔnɔ olu ka bɔta o bɛna kɛ tɔni 125 ye n'o ye 125,000 tonnes ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a bɔra Mali ta ye min ye o fɛnɛ dantigɛlen bɛ olu ta ye min ye o dantigɛlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni ye nin lithium ye n'a bɔra bɛnkan kɛra min kan o tuma k'a bɛ don camion de kɔnɔ ni ka taa n'a ye Konowari ale pɔri la n'o ye Kwajida ye ni ka sɔrɔ ka taa n'a ye a seyɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ lithium bɛ bɔ Mali dugukolo kan Garange a tɛ bamayɛlɛma Mali kɔnɔ hali n'o tun ye malidenw dɔ ka hakilina ye sɛbɛnnikɛla ko min ye produit brut ye u bɛ bɔ n'o kɔni de jamana in kɔnɔ ka taa bamayɛlɛma tɔw kɛ jamana kɔfɛ ni ka sɔrɔ ka don n'a ye jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni bɛn kɛra fɛn minnu kan i b'a ye k'a fɔ Mali transporteurs olu de b'a donni ka taa n'a ye Konowari Kwajida la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni y'o baaraw ye malidenw bɛ se ka nafa ni tɔnɔ sɔrɔ cogo min na a na kɛ min kɔni ye Buguni ale baarakɛbaw ye n'o kɔni ye anglais ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ olu de kɔni tun bɛ fɛ ka sariya kan sɔsɔ kɛ Garange ni ka bɔ ni sira wɛrɛ ye jamana ale ka bɛnkan kɔnɔ jamana kɔni y'a yira k'a fɔ tigɛnɔbila kɛra hakilina fɛn o fɛn na Garange n'o ye cahier de charge kɔnɔ kumaw ye n'a ma bato cogo bolo min ye si don mɔgɔ la o bolo kelen bɛ si bɔ anw min ye contrat ta k'a di o contrat kelen an b'a résilier ni k'a bɔ a ma maa caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ nafolobatigiw don sɔrɔtigiw don maa minnu bɛ se ka wele ka se ka jɔyɔrɔ in ka kalifaw la Garange u bɛ se ka lithium min k'a bɔ cogo min na bɛɛ b'i ka nafa ni tɔnɔ sɔrɔ a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni a kɛn bɛ ɲɛbilen damatɛmɛ ye min kɔni anglais fan fɛ Mali ale ka foyi t'a la sabu anw de t'an ka dugukolo ye anw de t'an ka lithium ye a bɛ minɛ anw de ka dabada ma a ka jɛn n'an ka hakilinaw ye walima a bɛ koso ni kasaw cɛ
sɛbɛnnikɛla ko grand ke min kɔni ye Mali ye maa bɛ se k'a fɔ sa ko Mali kɔni ye fantan jamana bɛ don min na ko bi nka n'i ye fan wɛrɛ lajɛ Mali tɛ fantan jamana ye Ala kan bɛ ka fɛn mun di Mali ma jamana dugukolo jukɔrɔ n'a bɛɛ bɔra Mali bɛ tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ la maa minnu ye nansaraw ye tulobilenw n'a bɛɛ bɔra u bɛna wari ɲini kɛ Mali kɔnɔ grand ke lithium jamana 100 bɛ yen abada suma tulu ka dugukolo la mais Ala kan bɛ k'a di Mali ma k'a tɛ ban san 20 san 30 san 100 an b'a bɔ a tɛ ban pétrole bi yan i bɛ fɛn fɛn ɲini nafolo la dugu jukɔrɔ fɛn sanu kɔni kɛrɛbɛ tɛ jama kɛrɛbɛ tɛ manganèse bi yan min kɔni nɛgɛ bi yan i bɛ miiri fɛn fɛn na grand ke Ala kan bɛ ka nin bɛɛ di Mali ma o tuma maa minnu bɛ k'a fɔ ko Mali tɛ fantan jamana ye u ka kuma ye tiɲɛ dɛ an ma se a bɔli la fɔlɔ nka sɛgɛn t'an na ni Ala y'a bɔliw nɛgɛ an ye grand ke an bɛ fɛn fɛn ɲini sɔrɔ kɔnɔ Ala b'o latigɛ Ala k'a kɛ joona joona Asimi k'a bɛɛ bɔ hali pétrole an bɛ k'a makɔnɔ la Nigeria ka pétrole bɔli daminɛ cogo min na Mali fana sigilen bɛ k'a ka pétrole bɔli makɔnɔ o tuma an b'a ɲini Asimi fɛ a ka pétrole bɔli daminɛ joona joona an bɛ taa taji sanni min kɛ kɔfɛ u ka dabila n'an y'a ka pétrole bɔyɔrɔ bɔ grand ke pétrole taji a litiri an b'a sɔrɔ 30 40 o tuma n'a b'i ka jamana kɔnɔ o n'a avantage don kunnafoni fila de an ye min bɔ la lumière kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don wajaba tɛ i bolo don n tɛgɛ don a don joona n ye n tɛgɛ kari ka don ni sɛbɛn fura n bɔra wuladala kunnafoni Suwari de Bamako alala ko taji ko a gɛlɛya dɔ wɛrɛ tɛ dɛ wuli ko cɛjugu min ni a kɛra an ka jamana la ka citɛrni jeni maaw bɛ bɔnni ni la k'o de kɛra sababu ye taji ko k'a bɛ ɲini ka gɛlɛya an fɛ an ka wuli k'an jɔ ne yɛrɛ ma da la hali dongo ni e ta ma gɛlɛya e ka taji ko gɛlɛyara dongo n kelen wa an bɛɛ don i y'a ye sa litiri kana kɛ ni dɔ fɔra ye o n'i ye kɛtɔ la ka nin fɔ dɔ fɔra ye o dɔ ne munumunu na k'o fɔ ye sa dɔ fɔra ye dɔ fana ta fɔ ne ye wa an ka la deli nin ko in na a bɛ nɔgɔya o nin ka dasira a bɛ nɔgɔya essence litiri Asimi ye maa min ye grand ke wallahi an danbɛ sɔrɔsikɛ la n dalen don ala sa muɲu ni sabali min bɛ Asimi na grand ke wallahi an ka da la an ka tugu Asimi kɔ wallahi a b'an mako ne kɔni tɛ bɔ a kɔ n'Ala sɔnna ma marifatigi jeli mi t'i jɔ o ɲɛ kosɛbɛ i bɛ tugu a kɔ de o ye tiɲɛ o la sa litiri a essence an bɛ yɔrɔ min na sisan a sɔngɔ yɔrɔ an tun b'a sɔrɔ 740 u kɛn bɛ ka kɛ 155 ye sisan o tɛ 15 jate faralen a kan kelen dɔ yɛlɛnna koyi u ka sabali 15 y'o yɛlɛ a kan u ka sabali gasoil bɛɛ kɔni tun b'a dɔn an tun b'o sɔrɔ 120 ani dɔrɔmɛ 2 u y'o kɛ 140 u teliyara tiɲɛna gɛlɛyara u ka sabali n'i y'a ko ta ka den ɲɛkɔrɔ minnu bɛ taji feere k'olu kɔni olu tun kɛn bɛ ka waati kɛ ka 160 k'o de jate bɔ nka a nana ya kuma b'a la 150 la an bɛ yɔrɔ min na i komi sisan o la bɛɛ bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya o de ko fɔ taji sɔngɔ yɛlɛnni ye gɛlɛya jamana in kɔnɔ i bɛna ye dɔ wɛrɛ tɛ koyi tajiw bɛ bɔ fan min fɛ ni kamiyɔnw ye ka na o sira u bɛ ngara da ni mobili nana u b'a jeni tiɲɛ yɛrɛ la k'o bɛ kɛ sababu ye n'e bɛna ka na dɔ de kɛ dɔ kan ni fɛn tɛ ka k'a kan min bɛ yen n'o banna a bɛ gɛlɛya dɛ wa hali a citɛrni bolila dɔw b'a fɛ k'u ta jɔ kelen u ka sabali o ma bɛn ko la bagabagali bɛ taji la dɛ kosɛbɛ nin waati kɔni na tiɲɛ yɛrɛ la taji ko n'an ma wuli k'an jɔ a gɛlɛya an bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn k'a ye an ɲɛ la ani a sɔngɔ fana sanna yɛlɛli ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ o ko fɔ jateminɛ min kɔni kɛn bɛ tiɲɛ yɛrɛ la essence sɔngɔ ko bɛɛ kɔni b'a dɔn k'an kun b'a ta cogo min na fɔlɔ ka na se bi ma ayi u k'a t'o la dɛ ni tile damadɔ in na tiɲɛ la yɛlɛma donnen don a kow la dɔ wɛrɛ tɛ koyi banbanciw terrorisiw u bɛ taa sira da ya kuma b'a la an ka chauffeur ɲɛ chauffeur dɔw yɛrɛ y'a fɔ y'a yira ko hali olu tɔɲɔgɔn dɔw k'u y'olu fa wallahi dɔw bɛ yen nɔ juguya dɔrɔn juguya dɔrɔn wallahi bɛsɛngɔniya citɛrni dɔw k'u y'a olu dɔw jeni ya kuma bɛ a la ka sira dɔw ɲɛ k'u jeni bayisa tiɲɛ yɛrɛ la ni wuli ka jɔ kɔni ma kɛ ka taji ta ka na kɛ dɔ ka taji bontɔn kɔnɔ a k'a bɛ gɛlɛya dɛ sabu mobili donni o bɛ ka maaw jatigɛ an dun bɛ yɔrɔ min na sisan
be ayiwa ko maa dɔ wulila ka so ma nka ko k'a tɔgɔ to dibi la taji yɛlɛnin ko tiɲɛ yɛrɛ la ko kabini dimanche tɛmɛnen de ko a daminɛna i ta kɛra o la wa n ta kɛra o la wa ko nin patron ba in hali bi fasaja a kɔni ko k'ale tɔgɔ to yen a ko a tɔgɔ to dibi la yafa b'a la ale kɔni b'a dɔn gɛlɛya kɔni ko dimanche de don ni bɛɛ lajɛlen y'a jate minɛ ko olu kɔni tun bɛ taji feere bi kɛmɛ ni bi naani na ko tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya kama ko dɔ bɛ yɛlɛ a kan dɛ o de ye 15 ye ka kɛ 155 ko gasoil ko tun bɛ 122 la k'o fana nalen bɛ 140 na ko n'i ye jateminɛ kɛ 18 jate o de furancɛ bɛ olu fana u ni ɲɔgɔn cɛ nka an k'a lajɛ an ka wuli k'an jɔ an ka dugawu kɛ jamana in ye nin ko min filɛ a ka dabila pewu yakuma b'a la litiri d'essence ko a bɛ ka feere yɔrɔ dɔw fana la koyi u ye dugu dɔw fɔ dɔw ta ye 200 ani dɔrɔmɛ 20 dɔw yɛrɛ ta ye 400 dafalen ye dugu minnu n'u y'a ko fɔ Yoroso Kucala Kemparana Fana Kɔnɔbugu ko ka taa se Jɛnɛma ko a ko k'a bɛ ka gɛlɛya olu fanfɛla la an bɛ yɔrɔ min na komi sɛbɛnfura an y'a bɔ wulada la kunnafoni kɔnɔ n'o ye Soir de Bamako ye yafamaya b'a la maa min ye tɔgɔ bila Yusu Konate don i ye min fɔ ni duntulu bana gɛrɛbɛ kɛ munutulu la ala kana so kunda la granke min ye Asimi ye an dalen don a la maa minnu bɛ ka nin juguya ta ka an ka citernes sɛgɛrɛ granke k'u bɛ ka boli moto ni mobili la ni taji ma sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ se ka boli ka moto la ka boli mobili la wa ni taji tɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ ɲɛnɛma cogo di granke k'a fɔ de ko nin b'an baliya k'an bali an ka baaraw la k'an fari fa wa o kuma t'a la jamanakuntigi ye min fɔ an bɛɛ lajɛlen ka kɛ cɛ kelen ye granke malidenw b'o de la sisan maa minnu ka hakilina ye Mali ka taa ɲɛ granke Mali ka segin kɔ an t'o kɔnɔ bilen granke maa minnu yɛrɛ b'o tasira kan an n'olu tɛ jɛ abada kan kelen na granke an ka taabolo ye min ye jamanakuntigi ko k'an ka taa sira min fɛ an bɛɛ lajɛlen b'an ka jamanakuntigi fɛ granke a ye misali min yira n'an tɛnɛn tɛmɛnen o b'an bɔ o tuma min ye Asimi Goyita granke a ka hakililaw an bɛɛ ka kɛ sababu ye an k'a dɛmɛ a n'a ka fanga bolodalen u bɛ ka ko kɛ bɔka bin bɛɛ bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Mali de ma Mali ka hɛrɛ sɔrɔli ni Mali ye hɛrɛ sɔrɔ o tɛ Asimi ye kelen bilen dɛ o ye maliden bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ don Mali kɔnɔ ala ka ni bamancɛ wale ala ka fu sira danna ala ka sebaya di armée ma u ka nin dagakisɛ bilen ta ka bɔ Mali da la jango an ka citernes ka bɔ hɛrɛ la ni ka don hɛrɛ la ka na an ka tajiw d'a ma an bɛ taa Mamutu fan fɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ o banna an ye kanw lafiya sisan an bɛna don kura ye an ka don kura ye e b'i tɛgɛ don granke i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bolo ɲa ye le républicain maa min sɛbɛnni ka tɔgɔ ko Agibu Sogodogo ko granke esige nin y'a san 19 ye granke min ye mouvement citoyen a jeune galabu duman granke maa minnu tun kɛn bɛ ka boli général Amadou Toumani Touré nɔfɛ granke u bɔtɔla Gawo jamana kan sɛbɛnnikɛla ko u ye kasara sɔrɔ sira la maa 22 olu ye diɲɛ to a nɔgɔni sɛbɛnnikɛla ko granke a ko maaninfin granke saya mana na cogo cogo a ko min kɔni ɲɛnɛmaw kan ka tasibila kɛ granke janko u tora to min na granke u ka se ka maaninfinw hakili lajigin a la waati bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mouvement citoyen denmisɛnnin galabu dumanw de tun b'a la granke maakɔrɔbaw kɛrɛfɛ minnu bɛ Amadou Toumani Touré tun hakilina fɛn fɛ ni ka bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Mali ka san 46 sɔrɔ min y'o yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ min kɛra Gawo sɛbɛnnikɛlaw k'u tun tar'o la min ye zaranabɔla ale bɛ ndolen de ta k'u to min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 46 sɔrɔ la granke min kɔni ye pɔn fɔlɔfɔlɔ min kɔni kɛra Gawo n'o ye pɔn Wabariya ye sɛbɛnnikɛla ko Amadou Toumani Touré a ye koba dɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Gawokaw tun t'a dɔn abada ko pɔn bɛ se ka k'u ka dugu kɔnɔ min ye ni pɔn belebeleba in ye baki de tun bɛ maaw latigɛ fɔlɔ baki tigɛ banna Amadou Toumani Touré a y'a disida pɔn na ni ka pɔn jɔ k'a tɔgɔ da pɔn de Wabariya sɛbɛnnikɛla ko min y'o dayɛlɛli kɛra dunun ni bala ni tigɛrɛ i b'a ye k'a fɔ mouvement citoyen a denmisɛnninw granke u jɔyɔrɔ bonyar'o kɛnɛ kan kosɛbɛ min ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya Gawo kɔnɔ u jɔyɔrɔ fana bonyar'o la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ɲɛnajɛ belebeleba 2 bannen o tuma kɔsegin bolodara a ye mobili ta an ka na Bamakɔ granke k'a daminɛ Gawo u y'o tɛmɛ ka na Bashima maa sɔrɔ ka na dɔɔni dɔɔni ka na se kilomètre 10 yan'u bɛ don san granke u ni compagnie privée
dɔ de filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka sin ka karaw kɛ karaw kɛra grand gué yangadini ye min kɔni ye mouvement citoyen denmisɛnninw la maa 22 olu dara joli la compagnie de transport maa kɔni maa min ni tɔrɔ o bɛ maa 7 bɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye su 29 u sinna ka da ten sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye wulikajɔ kɛ grand gué ni ka su do bɛrɛ la sɛbɛnnikɛla grand gué a y'a yira k'a fɔ n'i ye nin kɛnɛ in lajɛ a kɛra don min na hakili lajiginna septembre kalo tile 23 san 2006 o tuma 22 septembre o dugusajɛ u tun bɛ k'u kɔma segin ka na Bamakɔ yan sɛbɛnnikɛla ko grand gué min ye jamana ye a y'u suturali bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra stade Mamadu Konate la n yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan o tɛ sɛbɛnni na dɛ ɲinɛ san 19 ye grand gué min ye corbillard i b'a ye k'a fɔ corbillard 22 o ye mouvement citoyen ye su kelen o kelen a bɛɛ lajɛlen n'a tɔgɔla corbillard ka taa bila min ye compagnie privée o fana corbillard grand gué corbillard de don donna min ye stade da fɛ jamais vu corbillard kelen an degelen b'o la corbillard 2 mais corbillard 28 fo 29 kɛnɛ kelen kan grand gué maa si ma deli k'a y'a ɲɛna o tuma grand gué a don foro labɔra k'u da pelusi kan foroba seli bɛna kɛ ka t'u bila u ka so laban kɔnɔ sanji de filɛ k'a lamaga a don an ye sugan seli kɛ sanji de kɔrɔ bɛɛ ɲiginna maa ma tun bɛ kɛnɛ kan grand gué sɛbɛnnikɛla a y'a yira k'a fɔ olu mun dalen bɛ Amudalayi kaburudon na i b'a ye k'a fɔ mouvement citoyen o tuma grand gué k'a bɛɛ ma ban min ye Amadu Koyita a n'a jɛɲɔgɔnw y'a lajɛ ka tasibila kɛ ka taa alikuranɛ kalan kɛ ka duwawu ta ka forow sɛgɛrɛ grand gué k'u da ni saya ye u sara sa kun min na k'u sara u sako la sabu u sara maliko la maa maa ni tora maliko la i ma sa fufalaki i tɛ an cɛ la nka i ka hakilina b'an cɛ la Ala ka n'an kɛ fitiriwale kunnafoni filɛ an ye min bɔ le républicain kɔnɔ a jamu sogodogo ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate namu a y'a minɛ e kelen wulila ka boli e sɔntigi ye ko dɔ kɛ la sirène namu a kumana a ko di an ka usine belebele dɔ bɛ namu n'u k'a ma ko ISEMA ko a tɛ ɲini ka fatu de wa wala fatulen yɛrɛ de ko ministre k'o ye ka filɛli kɛ fan wɛrɛ de fɛ n'o tɛ o tɛ ka ISEMA lajɛ ni usine belebele namu bɛɛ lajɛlen b'a ye sa usine céramique a bɛ o de kofɔ an caman ka école engrais tun bɛ kɛ barani minnu kɔnɔ o engrais bara o dilanyɔrɔ o de ye usine ye Jikɔrɔni ye ayiwa ko o tɛ bilako ye dɛ o tɛ bilako ye dɛ engrais barani tun bɛ k'an poche kɔnɔ i bɛ engrais yɛrɛ bɔ i ye k'i ka fini kan i ti bɔ a kalama a bɛ woyo ka i fɛ ka i ti bɔ a kalama o la sa o usine belebeleba ye Maliba tɔgɔ la n'u k'a ma ISEMA ala la ko usine belebeleba de kun don maa min tilela ko don Modibo Keita ale ka tɛgɛnɔ baaraw don an bɛ yɔrɔ min na komi bi k'u k'a kɛ mɛ k'u kɔ don ala ye dɛ k'o kɔni ye fɛn ye fɛn min n'a dusuma kasi a ka bon kosɛbɛ nin ko in na i bɛna ka na ye ko an ka ayiwa yɔrɔ baara o politiki ko an bolo de bɛ ɲini k'a jɛ dɔɔnin sabu an kɔ donnen bɛ dakaba na usine minnu na n'olu tun bɛ kɛ sababu ye kasabi ka sɔrɔ mɔgɔw ka baaraw sɔrɔ ko kɔ donnen don a bɛɛ lajɛlen la an bɛ yɔrɔ min na i komi sisan usine baw u ka fɛɛrɛ kɛ u bɛɛ lajɛlen ka don bɛrɛ la u ni baaraw ka segin a segi cogo la bɛɛ kɔni b'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye jamana yɛrɛ ka sankɔrɔta ni ɲɛta o bi sabati i komi an bɛ yɔrɔ min n'i y'a ko ta i ɲɛkɔrɔ jamanakuntigi yɛrɛ ka laɲini de ye nin ye Asimi Goyita a ka dusu wuli ya kuma b'a la usine o usine n'a bɛ a bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ a sen kan kosɛbɛ o la nin ko in na sa nin ko laban in na ko an kana ɲina an ka bolonɔ fɔlɔfɔlɔw kɔ n'o y'an ka cakɛdaw ye usine ni usine min kɔni tɔgɔ b'u dabi o de ISEMA o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye ko ni a bɛ baara kɛ a ɲɛ ma kasabi ko o bɛ sɔrɔ ya kuma b'a la wa usine dan tɛ ni ale kelen ye koyi a camanba de bɛ yen k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka wuli k'u jɔ u sen kan ko n'o kɛra ko jamana ka kasabi ko dɔ bɛ fara sɛnɛyɛlɛ kan nka an bɛ yɔrɔ min na komi sisan tiɲɛ yɛrɛ la usine camanba de bɛ yen min sigilen don sentigɛ kɔnɔ a baden n yɛrɛ t'a dɔ la wa n ta bɛ yen o la sa n'i ye kuma la yan i ta in ale de yobo yabara n'o tɛ san ma sɔrɔ i bɛ gari ni kɔriw cɛ la ayi ne ta t'o yɔrɔ ye koyi ko ne ta de fini bannen pewu impression dɔw b'a fɔ ma ko ennoblissements ja i tun bɛ yɔrɔ duman na koyi
wa n ka machine i yɛrɛ de tun bɛ machine boli fila bɛɛ tun bɛ n bolo kelen tun ye blanchiment ye kelen dɔ ale bagi bɛ bange cogo min i bɛ ale bɔ a bange cogo la k'a kɛ komi fini min filɛ la enlever le tissu de son teint naturel i y'a ye sa wa la kibaru datuguli ma ɲa wa n tun bɛ n ka baara dɔn dɛ hali ni baara cɛ olu bɛna nɔfɛ so n'i taara bi k'i ka taa kɛ tuguni ne tɛ taa maa to fɔ maa ye o maa to fɔ maa ye miniti kelen dɔrɔn i ka duloki kɔ bɛ ɲigin ne tɛ se bilen pewu wa jaba tɛ fo an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ an ka usine minnu n'u ɲɔngirilen don u ka wuli ka jɔ k'a bɛ jamana sankɔrɔta di o la minisiri yɛrɛ min n'a ɲɛsinnen bɛ nin baaraw ma k'u ka wuli k'u jɔ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye an ka sojɔ minnu bɛ ka kɛ bi usine ba minnu bɛ ka jɔ bi baarakɛyɔrɔba minnu bɛ ka jɔ bi u ɲinɛnen bɛ nin baara kɔ sabu biriki bilennin tun bɛ bɔ ninnu ka yɔrɔ an tun bɛ fɛnw bɛɛ kɛ n'o de mais u kɛn bɛ ka beton de ta ka bila o ɲɛ beton yɛrɛ siba t'ale la ka tɛmɛ nin birikiw kan k'u k'u wuli ka jɔ kɛ min kɔni b'a to nin usine minnu filɛ ni a baara bɛ kɛ ka sɔngɔ ko nɔgɔya an ma an ka ɲɛsin olu ma ko minisiri yɛrɛ a bɛna kɛnɛba sigi a tɛ mɛn san 2025 kɔnɔ u ko a ma ko sahaba 2025 k'o kan ka kɛ kalo tile 9 ka na bila kalo tile 11 na octobre kalo la ayiwa nata kɔrɔfɔ min bɛ kɛ u da sigida ani an ka sojɔw ani an ka siradilanw k'olu damanda de bɛ fɔ a ko kɔnɔna la kuma b'a la o kuma ko nin usine minnu filɛ an kana an bolo jigin an ka taa jamanakuntigi yɛrɛ kɔni ka laɲini o ye nin ye a ka se ka wuli ka jɔ sɛbɛnfura an y'a bɔ la sirɛni de kɔnɔ u ka bi bɔli ya kuma b'a la Garanke an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn i da se yɔrɔ min na sa n'o ye Saba ye Garanke a première édition o kɛra 2007 radio cɛ ka fɔ an y'an ka studio délocaliser k'a ta ka taa bila Saba yɛrɛ kɛnɛ kan ni ka émission kɛ kɛnɛ kan ye Garanke min ye Saba a ko labɛnna kuntigi dɔ o ye Musa ye Musa hakili la tulo b'an kan na o tuma min kɔni ye kunun an ye kow lamaga dɛ Saba kɛnɛ kan o tuma jamanakuntigi min tun bɛ yen o ye Amadu Tumani Ture o tuma min ye radio cɛ ka fɔ yɛrɛ an ye attestation sɔrɔ n'o ye attestation de reconnaissance ye k'a jira k'a fɔ an ye kɔgɔ k'a la ni k'a ko lamaga k'a ja don dumanw caman tɛmɛna dɛ Musa kɔrɔlen i welelen de filɛ nin ye don tɛ wele donna Garanke fɛn bɛɛ Mali jate dɔn o tuma kunnafoniw tun b'an bolo kɔrɔ nin bɛ fusiro la ka wale ɲuman dɔn foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Garanke maa min y'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'u ni ciw ni baraji min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye an b'o ta ni ka u lase waati ni waati da bɛɛ lajɛlen fo Mamutu k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a bɛ Jakite k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ale de ye wakili don min ye YouTube ni radio Jɛgɛfo officiel an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini fana don wɛrɛ ni ka dɔgɔkun kun cɛ a kɛ to b'o kan sɔli Ala ma